TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw maa minnu ɲɛ bɛ aw ka jabaranin na aw maa minnu bɛ ni aw bɛ dunkibaru filɛ aw ka jabaranin sanfɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ bi ka bakurubaw di aw ma an b'a daminɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔnɲeba dɔ bɛ ka bolo da an ka faaba kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan bulonba maaw fɛ jamanaw fɛ minnu bɛ OCI kɔnɔna la a bɛ ka bolo da an ka ɲɔgɔnye bɛ kɛ soba mun kɔnɔ ni an k'a ma Centre International de Conférence de Bamako CICB ni o ye palais de congrès kɔrɔ ye an b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma o fana bɔlen kɔfɛ Gambi u ka jamana ɲɛmaa kura a kɛlen ka tile damadɔni kɛ tunga la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Sénégal jamana kɔnɔ kunu nɛgɛ kanɲɛ 12 o dalagosili o tɛmɛnen kɔfɛ a seginna ka taa fa jamana kan an b'o kunnafoni fana di aw bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye tile 2 an kɛlen k'o kɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la farafinna jɔnjɔn n'i y'a jateminɛ a quart de finale o kan ka boloda sini sibirido jamana 4 olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolanci 2 kɔnɔna la an b'o kunnafoniw di aw bɛɛ lajɛlen ma nin y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala ka kunnafoni wɛrɛ fana fara olu kan k'olu di aw ma bi jumadonya in na a y'aw bisimila an bɛ wagati min na sɔgɔmada in na ɲɔgɔnye sigiko 12 o nana boloda jamana minnu bɛ OCI kɔnɔ u ka bulonba maaw olu de ye ɲɔgɔnye o la an ka bulonba ɲɛmaa n'o ye Isaka Sidibe ale ye kuma ta a ye dantigɛli kɛ kun ni n'a bɛ tali kɛ u ka sigi kunna a ye caman fɔ a la ani laɲini ye mun ye a ye da sigi bɛɛ lajɛlen ma k'o ɲɛfɔ an ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Kalifa Sɛkɛ Keyita ye ka taa se Sanba Keyita ma Mahamani Mayiga Musa Kulubali Bagdad tɛmɛnen kɔfɛ san 2016 maaw nana ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ kabiri sɔgɔmada in na u kɛlen don ka ɲɔgɔnyeba dɔ boloda bulonba maaw olu de kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana minnu bɛ OCI fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan baara daminɛw la an ka bulonba ɲɛma ale de nana kuma ta wa o fana kɛnɛ kan maa caman tun bɛ kɛnɛ in kan n'o ye an ka jamana maabaw ye politiki kunda fo ka taa se diinɛ ɲɛmaa kunda ani an ka faso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen olu caman yera a kɛnɛ kan wagati min na an ka bulonba ɲɛma ale ye kuma ta a ye bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ɲɔgɔn minɛ mun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ an kɛlen don ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira mun kan o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ halisa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an ka se ka olu gɛlɛya wuli ka bɔ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'i da se Palestine ta ma sabula a bɛ waati jan bɔ Israel olu kɛlen don ka jagoya fanga sigi Palestine da la o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya u ye gɛlɛya mun ni an b'a kɔnɔ wa a y'a yira k'a fɔ lahala ɲuman de kan ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa mankan in ka ban halisa a ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka kɛ kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka banbanciw kɛlɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ minnu ka baara ye dɔrɔgu feere fo ka taa se minnu ka baara ye marifa feere ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni ɲɔgɔnye a kun bɛna cɛ i b'a ye k'a fɔ sini CICB kɔnɔna la u ka so mun bɛ yen ni an k'a ma salle ovale an bɛ don min na a ɲɔgɔnye in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o so de kɔnɔ a tilen ka tile damadɔni kɛ Sénégal jamana kɔnɔ an kan bɛ Gambi jamana ɲɛmaa kura de ma n'o ye Adama Barrow ye kunu nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen kɔfɛ a seginna ka taa fa jamana kan jama de bɔra ka taa a kunbɛn a ko kɛra cogo min na an k'a lajɛ tile 5 tɛmɛnen kɔfɛ wagati min na a ye maa mun nɔla bila o jagoyara ka bɔ a fa jamana kan Gambi jamana ɲɛmaa kura Adama Barrow a seginna ka na u fa jamana kɔnɔ n'o ye Gambi ye jama de bɔra ka taa a kunbɛn k'u ka nisɔndiya yira n'i y'a jateminɛ Banjul n'o y'u ka faba ye a sirabaw bɛɛ lajɛlen na maaw de bɔra ka kɛ ka sira fa tewu k'u ka jamana ɲɛmaa bisimila sabula u yɛrɛ ɲuman na nin ye tile kura de bɔlen Gambi jamana kɔnɔ maa minnu bɔra i b'a ye k'a fɔ u tora kɛnɛ kan fo ka taa fɔ ko su kɔrɔbayara bi dugu jɛlen Adama Barrow jamana ɲɛmaa kura a kan ka baaraw de daminɛ sabula fɛn caman de bɛ ka a kɔnɔ a fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye a ka se ka gouvernement kura sigi sen kan cogo min na gouvernement mun ni bɛɛ lajɛlen bɛna a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ ale n'a ka gouvernement maaw u kan ka baara fɔlɔ mun sigi sen kan o ye jamana sɔrɔ ka yiriwa sabula jamana sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ o fana bɔlen kɔfɛ Gambi jamanadenw u bɛ ka fɛn mun kɔnɔ o ye baara ye baarantanya ɲɔɲalen don kosɛbɛ sirako fana b'u la u m'o dogo o maa si la minnu bɛ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ ani o bɔlen kɔfɛ u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ fo ka taa se bɛɛjɛ fanga ma u ka yiriwa u ka jamana kɔnɔ nin de y'u ka laɲiniba ye Sénégal jamana kɔnɔ kasara dɔ kɛra ye kasara ye n'o ye sirabakan kasara ye maa 16 olu de bɔnɛra u ni la
mobili mun be ni an kama ko minicar ale de tun ko k'a bɛ tɛmɛ mobili dɔ la maa 7 sigiyɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ma sira sɔrɔ u nana se ɲɔgɔn ma maa 16 olu bɔnɛra u ni la a kɛra sanya sira de kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Senegal jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ an b'a yira u la k'a fɔ RFI kunnafonidila 2 minnu bɔnɛra u ni la Kidal n'o bɛ tali kɛ Mali kɔrɔnyanfan na san 2013 wagati u ka ko bɛ boloda mun kan ani ko mun b'a ko la an ka jɛ k'a lajɛ. Jamukan mun sigilen bɛ ni an ko ma émission envoyé spécial n'a bɛ sigi jabarani mun bɛ ni an ko ma France 2 maa mun bɛ kuma olu tɔgɔ la ale de sɔnna ka kuma a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ale sɛgɛsɛgɛli mun boloda i n'a fɔ kunnafonidilaw b'a boloda cogo min na mun bɛ tali kɛ kunnafonidila 2 minnu bɔnɛra u ni la a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu 2 bɔnɛra u ni la o bɛ tali kɛ Faransi u ka maa minnu labilara ka bɛn octobre kalo tile 29 ma san 2013 minnu minɛra Arlit mara la halisa a ka laseliw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye ni kunnafonidila 2 ninnu fara ka sababu kɛ Faransi ma ko dɔ de bɔ a sira kan Bamaciw fan fɛ maa 2 bɛ Faransi tun kan k'olu labila o bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ o de y'a kɛ Bamaci ninnu u ye tɛgɛ kɛ Faransi kunnafonidila 2 la Ghislaine Dupont ani Claude Verlon n'o ye cɛ ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ ni kunnafonidila ninnu sani waleya cɛjugu in ka ta k'u sɛgɛrɛ tile 2 sani o cɛ u ka minɛnw n'o ye u ka ordinateur ye dɔ ye i den ka kunnafoniw dɔ ta a kɔnɔ wa a yira k'a fɔ jɛkulu mun bɛ yen ni an ko ma groupe France Media n'o ye kunnafonidilaw ka jɛkulu ye ni o bɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi RFI fana b'o jɛkulu in na olu kɛlen don k'a ɲini Faransi kiribulon maaw fɛ u ka se ka ni maa ninnu ye laɲini mun kɛ u ye ɲinini mun kɛ Mali kɔrɔnko la u ka se ka a lajɛ walasa ko in tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye ka da kɛnɛ kan i n'a fɔ a laɲini bɛ ka fɔ cogo min na. Ameriki jamana ɲɛmaa kura n'o ye Donald Trump ye a bɔra k'a yira k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ mun sigi sen kan fɛɛrɛ mun bɛna tali kɛ Mexique u ka wari sara wari mun bɛna koko jɔ u ni Mexique ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoniw lajɛ. Gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ o dogolen tɛ bilen sabula an bɛ wagati min na Mexique y'a sɛbɛnciya k'a fɔ k'u tɛ bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn mun bɛ tali kɛ k'a yira k'a fɔ koko mun kan ka jɔ u ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o wari sara sabula o laɲini kɛra Ameriki jamana ɲɛmaa kura de fɛ mun ye Mexique jamana ɲɛmaa ale tɔgɔ Enrique Peña Nieto ale ye a ka taama bɔ a ma taama mun ni a tun kan ka boloda Ameriki jamana kɔnɔ n'o taama in kan ka kɛ tarata nata ka taa Ameriki jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la n'o ye Maison Blanche o fana bɔlen kɔfɛ a kɔni y'a yira a ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ olu ka taamaden minnu bɛ taa Ameriki ale b'olu lafasa Ameriki jamana yɛrɛ kɔ kan koyi ani Ameriki jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni waleya in t'ale fɛ la ko ye nka Ameriki fan fɛ walasa Donald Trump ka se ka nin wari in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a nana ni fɛɛrɛw dɔ ye a y'a yira minɛn minnu bɛ bɔ Mexique jamana kɔnɔ ka na Ameriki a bɛ na musaka dɔ da u kun 100 saradala 20 o bɛ don Ameriki olu ka warimaraso kɔnɔ n'o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 10 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'a bayɛlɛma k'a kɛ franc CFA ye a bɛ t'i jɔ franc CFA miliyari 500 de ma a ma d'aw ma a y'a yira k'a fɔ a ka maaw u bɛna nafolo mun bɛ yen n'u b'o ta k'o di u ka jamana mara ma walasa dunan minnu bɛ na ka se k'olu bisimila k'u bɛna dɔ bɔ o nafolo fana la. Grande Bretagne olu ka premier ministre ni muso don n'an k'a ma ko Theresa May an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɛlen don ka taama boloda ka taa Ameriki jamana kɔnɔ ani Ameriki jamana ɲɛmaa bɛna ɲɔgɔn ye u bɛna kuma jumɛn kan an ka kunnafoniw lajɛ. Kabiri Ameriki jamana ɲɛmaa kura sigira dunan mun bɛna bɔ a ye n'o ye ɲɛmaa ye o dɔnna ka ban o de ye Grande Bretagne olu ka premier ministre muso don a tɔgɔ ko Theresa May. Theresa May a ye taama boloda kunun ka taa Ameriki jamana kɔnɔ a y'a daminɛ ni Philadelphie mara de ye yɔrɔ in na ani républicain maaw a kumara olu ɲɛna o fana bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ bi a bɛna Ameriki jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la n'o ye Maison Blanche ani Ameriki jamana ɲɛmaa kura n'o ye Donald Trump u bɛna kuma u ka kuma kɔnɔna la a bɛna boli sɔrɔ yiriwali kan ani jagokow la o fana bɔlen kɔfɛ Theresa May a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kangari da Donald Trump ye a kana sɔn cogo si la ani Rusiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ.
farikolo ɲɛnajɛ la an bɛ wagati min na farafina jɔnjɔ o kɛnɛ sigilen don sen kan Gabon o kɛlen ka tile 2 kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sini n'o bɛ tali kɛ sibiri la dolanci 2 o bɛna boloda an bɛ don min na i n'a fɔ sisan quart de finale hukumu kɔnɔna la jamana minnu ni jamana minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a n'a bɛ kɛ sanga mun na an ka kunnafoniw lajɛ quart de finale farafina jɔnjɔ a kɛnɛ kan ka sigi sen kan n'o kan ka boloda Gabon jamana kɔnɔ an b'o de la san 2017 a yira k'a fɔ jamanabaw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dolanci fɔlɔ Burkina Faso olu ni Tunisie olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u ka dolanci kɛnɛ mun bɛ yen ni an k'a ma Stade de l'Amitié n'a b'u ka faba kɔnɔ Libreville nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o dalagosira Étalon de Burkina Faso an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛna dolanci in kɔnɔna la u bɛna u ka seko n'u ka dɔnko yira u ka bɔ ko laban mun kɛra dolanci o kɛra filanibin ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Burkina jamana o du ka dolanci la u bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ sabula wagati min na u ni Guinée Bissau ɲɔgɔn sɔrɔ u ye cɛlu la maa siɲɛ 2 ɲɔgɔn na wa olu de kɛra u ka kulu n'o groupe A ye jamana fɔlɔ ye i b'a ye k'a fɔ mun nana jɔyɔrɔ fɔlɔ ta u ye Gabon dan ka Cameroun fana dan o fana bɔlen kɔfɛ Burkina Faso u ni Tunisie u ka dolanci n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛna walawala kosɛbɛ n'i y'a lajɛ Burkina olu de ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ farafina jɔnjɔn mun bolodara san 2017 Burkina Faso u bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ka Tunisie sen bɔ a la fɔlɔ u k'u yɛrɛ sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ finali kɛnɛ kan Tunisie dun n'i y'o fana lajɛ o fana y'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi quart de finale mun nana boloda farafina jɔnjɔn mun kɛra san 2015 dolanci 2nan mun bɛna boloda o ye waraba 2 olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Senegal waraba ni an kama Lion de Teranga olu ni Lions indomptables Cameroun olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ maa si dabali ma ban ka Senegal ye quart de finale la sabula Lion de la Teranga olu de kɛra jamana fɔlɔ ye tɔn fɔlɔ mun taara a yɛrɛ sɔrɔ quart de finale kɛnɛ kan sabula u ka dolanci fɛn fɛn n'u y'a boloda u ma fili wa n'i y'a jateminɛ u ka dege karamɔgɔ n'o ye Aliou Cissé ye u ye dolanci 2 kɛ a 2 in bɛɛ lajɛlen na u ye cɛlu 2 don u ni Tunisie ka dolanci la ani u ni Zimbabwe ka dolanci la Senegal u ye filanibin kɛ i b'a ye k'a fɔ u ni Fenech Algérie jamana o kɛra filanibin sini sibiri don nɛgɛ kanɲɛ 19 n'o dalagosira Franceville Senegal u ni Cameroun bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni mun ye sebaya sɔrɔ o bɛ taa demi-finale kɛnɛ kan wa n'olu ye sebaya sɔrɔ fana a yira k'a fɔ o bɛna kɛ fɛnba de ye ni jamana 2 de la ka ɲɔgɔn sɔrɔ kani finali kan mun nana kɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'a jateminɛ o don Samuel Eto'o ale ka jamana n'o ye Cameroun ye olu de ye sebaya ta Senegali jamana kan a don Senegal dege karamɔgɔ n'o ye Aliou Cissé o yɛrɛ tun bɛ Senegal fɛ a don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a dolanci in bɛna sama kosɛbɛ maa t'a dɔn jamana mun kɔni bɛna sebaya sɔrɔ nka quart de finale a ɲininen don aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw si kana sɔn a ka fɔ aw kɔ sabula ni mun ye sebaya sɔrɔ dɔrɔn o bɛ taa demi-finale kɛnɛ kan sani an k'an ka bi kunnafoni kuncɛ an b'a yira u la k'a fɔ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo ni ale ye sufu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye a ye taama boloda ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ sabula a dagawuli terikɛ n'o ye Salifu Traoré ale y'ale ka musokɔrɔba ka kalifa minɛ a la a taara u ka janaja kɛnɛ kan n'o ye Abibatu Watara ye a janaja a kɛra Treichville u ka kaburudonba kɔnɔ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo an bɛ don min na i n'a fɔ bi a yɛrɛ ye dugawu kɛ a ye laseliw dɔ fana kɛ a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ banbatɔ ye a y'an kɔ kiti min na Ala ko nɔgɔya an bɛɛ bɛ taa jɛ mun na Ala ko nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ fana ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin de kɛra aw garijɛgɛ ye aw ka kunnafoni kɛnɛ kan n'o ye don kibaru ye TV Anwar sanfɛ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni mun mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔna la